An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin ye bamanankan kunnafoni wagati selen ye walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw kan aw danga na bi don in la ɲɛnamayara Mali silamɛw fɛ ka bɛn tɛnɛndon ma ni o ye selincini don ye don min ni a kɛrɛnkɛrɛnna ka kɛ Ala welew ani yafaɲɔgɔnmaw don ye o kadara kɔnɔ an ka jamanakuntigi ni o ye président Ibrahim Boubacar Keïta ye a selila misiriba de la Bamakɔ ni Ala wele kɛnɛ in siriyara maa min fɛ Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la Amadou Diallo de don a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ nɛgɛ ɲɛ 8 sanga 55 de Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta donna Bamakɔ misiriba la ni ka ye seli jɔli kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ gouvernement ministres fangabonda ɲɛmaw ani Mali terila ka jamanaw ka fara silamaw ka Bamakɔ kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yen alimami kɔ kɛ kale sɔrɔla ka jɔ silamaw ɲɛ selinjini kadara kɔnɔ an ka jamana ma ɲɛmaw ani Mali teri jamanaw u ka dakuru ɲɛ kɛra bɛn ni basigi ani Ala wele de ye Mali jamana ye n bɛ Ala barikada ka Ala fo ka a ɲini masala taala fɛ ale de y'a to an ye bi sɔrɔ an sera ka sunkalo tile 29 an y'a sun hɛrɛ ani bari na ale k'an ka fo la k'a ɲini masala taala fɛ halisa an b'a ɲini ale fɛ ale de ye seba ye a ka se ka hɛrɛ bɛn ani kelenya ka se k'o don Mali kɔnɔ ka maliyɛnw dusukun kɛ kelen ye ka hakilina kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa an ka se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ Mali de b'an bɛɛ sanfɛ an b'a ɲini masala taala fɛ ale de bɛ se a ka dusukun ɲuman don maliyɛn bɛɛ kɔnɔ ka bɛn ni kelenya na jamana kɔnɔ a ka basigi na jamana nin kɔnɔ walasa an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲini masala taala fɛnɛ fɛ ale min y'an kɛ silamɛ ye an ka sa Ala ka silamɛ ye Ala ka sinsin Ala ka barika don a la Ala ka hinɛ don ɲɔgɔn na Ala ka jamana in basigi Ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ Ala ka maliyɛn bɛɛ an bɛɛ hamina ye hɛrɛ min Ala ko hɛrɛ ti a ma an bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ Ala ka ta ka bɔ an kan n ka duwawu min bɛ yen nɔ c'est que an bɛ Ala fo k'Ala barikada bi don yira na cogo min na sunkalo in ma nɔgɔya gɛlɛya caman sɔrɔla a kɔnɔ min ye binganiw ye min ye banbatiw ka ko ye an bɛ Ala deli Ala k'a to san wɛrɛ sunkalo ka sɔrɔ Mali basigira ka tɛmɛ nin kan san wɛrɛ sunkalo ka sɔrɔ maliyɛnw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ u bɛ sigi ka kuma u bɛ ɲɔgɔn bonya u tɛ se ɲɔgɔn ma o de y'an ka duwawu ye Ala k'an ka seliw caya Ala k'an ka batokɛlenw bɛɛ minɛ Ala ka haminakow bɛɛ nɔgɔya Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma an b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala ka san wɛrɛ yira na Ala ka san ɲɔgɔnna 100 Ala k'o yira an ni silamɛw bɛɛ lajɛlen na ka ɲini jamanaden bɛɛ fɛ jamanaden bɛɛ ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ jamanakuntigi ye ka duwawu kɛ jamanaden bɛɛ ye basigi bɛ se ka an ka jamana kɔnɔ cogo min na bɛɛ bɛ se ka an ka jamana kɔnɔ cogo min na an ka jamana ye jamanaba de ye kunu anw jɛra an mɔkɛw n'an faw u sigira ɲɔgɔn fɛ bɛn na u sigira ɲɔgɔn fɛ badenya na u sigira ɲɔgɔn kan sinjiya la bi gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ maa bɛ se ka wuli k'o ye Ala de ye bunamadenw anw ye Ala deli ba de ye minɛba ye Ala de ye Ala de b'a dɔn mumini ɲuman bɔ yɔrɔ min na donc an b'a ɲini nin solidonba nin na jamanaden bɛɛ ka Ala deli pour que basigi bɛ se ka an ka jamana kɔnɔ pour que bɛn bɛ se ka an ka jamana kɔnɔ sabula foyi tɛ se ka kɛ ni bɛn ni basigi tɛ o ye jamanakuntigi ka laɲini ye o ye gouvernement ka laɲini ye o ye jamanaden bɛɛ ka laɲini ye selikɛnɛ jiginnen kɔ Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta ye a ɲini malidenw fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye bɛn ani basigi jamana kelenya o ka sabati Mali jamana kɔnɔ a ye weleda ka ɲɛsin Maliden cɛman n'a musoman ma bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲɔgɔnma kɛ i taala ɲɛ janko Mali bɛ se ka basigi kumakan ninnu lasera Musa Fɔnba de fɛ hali bi an ka to misiriba kɔnɔna na président Ibrahim Boubacar Keïta a ye dantigɛlikan minnu kɛ an ka ɲɛmada o fɛ ne yafala bɛɛ ma ne b'a ye ni su ni tɛ bɛɛ ka yafa ma te ne de b'a kɛ mɔgɔw la n taara Ouagadougou ni min ye a ye n soutien musokɔrɔba sigilen bɛ a ka da la
so min jenna ka am so mo jeni so naam krisi le me ka se kura naam na bolo ne ngomba ya fama naam ay le na ko ndema fuike naam me pengere naam ngala yona ka fe mai ko wari nga fanga ke naam ala ba do me wala ke mi anda mi adima aba do ami me dan naam tum ko yo to ko mo me to posi na ma do ay me ni nga mana ya benga ka ko le famia naam ka ke gagner pour que mo ci ka ke gagner pour que sini naam nga kirigati gagner de de me rusula naam ni mami ngani ay manta kande mo la naam ya kire ya kala de mo ko tew ne ga ko tew bi amber miri malila malika existence naam abe senade wadi do sila ka famerique naam ka famerique naam ka dombi naam ibn ibukar kita ko te maliko de do ala ka ke seri pega ya amin mamu baby nu branen do zola ala ka beno ya amin rabbi toro mo ga biara pega do toro mo ya amma mi fo nyame ko ni se mi ba ke ka fuma sa yaso ka yini ni kama de do ni ya fala wallahi ya fala ka sai ya fana ka keso ya mai amin alsa goro frana an ga giso na frana an ga nyamu bon fuso an ga kere na frana yando an si dawla an si yona ka hinula ana koro yona de ni yo ga no fri fuso ko ni sanana a gitire de men ni jima de do do abda ko do no ka kinlige o yurum biga ala de palo donc on va aller ça m'a fait oublier ça ka kuro to ni nke mina ni tito ametlenga fo nanko mo kana si yorola ni yoro na juma ete kila kana yanga bara ya mo fo man dai ga fo anga mi zanga na me o na fo amba fo zuba fo baka ba fo na la man la me anga sing feno kandoni kanyo la me doni majiste majila me bayire ire kundi aywa dundula ala ba ya ko libe mi taw yi donc aswali ala ka sawali ala sa jamana yi ala ka ja ala ya ja ko ande ka ayrama ki kuna ya ki re kuna ko yude ala kan deme ali bisa selini chini kadara kono Bamako misriba la maba chama o yikene nshiria amadun jaluka kuma galamanina anga nyamada u ka sorolen fe mbe foli kɛ maliyɛn bɛɛ ala ka seli ɲɔgɔn caman yira an na an bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ ala k'an kisi o ma ala ka maliyɛn bɛɛ sago d'a ma ala ka jamana sumaya an bɛ fɛn o fɛn ɲinina jamana la k'a basigi ala k'o nɔgɔya an ye nin seli in na maliyɛn bɛɛ ka dugawu don an yɛrɛ ka dugawu don an ka laɲini don ala k'o sabati an ye. an bɛ lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ fɔ ko barikada ka ala barikada ale ala min y'a to an sera ka bidon ye sabu n'i y'a mɛn seli sunkalo kɔfɛla don ala yɛrɛ b'a fɔ ale bɛ mun kanu an ye o de an ka se ka nin waati in laban a b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko wali tukmilu iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wala lakum tashkurun a ko a b'a fɛ an ka se ka nin waati in laban tile 29 walima tile 30 kun jumɛn na an ka se ka ala barikada sabula ala de y'an kɛ silamɛw ye n'i y'a mɛn k'a fɔ k'i bɛ laylatul kadiri sɔrɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ k'i bɛna seli kɛ na ala ye kɛ silamɛ de donc an ka ala barikada ala min y'an kanda donc an bɛ ala barikada ka tasibila kɛ ka taa an ka firow bɛɛ ma an ka wolomasitaba minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la fo ka taa se minnu taara siraba ka kasaraw la fo ka taa se minnu tanyana san in kɔnɔ ani an ka firow bɛɛ ka ala ɲini a ka yafa ma nin seliba don in na an bɛ ka fɛn minnu fana bolo la n'o ye sigikafɔba minnu natɔ n'o dialogue politique national ye an b'a ni ala fɛ a k'a to maliyɛnw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. an bɛ yan bi an nisɔndiyalen don sunkalo tile 30 jamana dɔw la tile 29 anw fɛ yan mɔgɔw ye yɛrɛminɛ ka bɔ u ka wale kɔrɔw la dumuni ni fɛn caman silamɛya hakilina la o kuncɛla ye fɛtiba ye bi an bɛ misiriba la o fɛti in na an b'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ an ye bato minnu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ
an ka jurumu ala ka bɛɛ lajɛlen yafa ala ka sunkalo in kɛ an bɛɛ lajɛlen sanuyalen ko kura ka sunkalo wɛrɛ makɔnɔ minnu bɛ n'u ma ni sunkalo in sɔrɔ an b'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na ala k'an si jɔ ka sunkalo wɛrɛ kɔnɔ an ka jamana a bɛ lahalaya min na an ka sun baraju minɛlen kɔ ala fɛ an b'a ɲini ala fɛ a ka hinɛ an ka jamana la a ka hinɛ an ka jamana la a ka hinɛ an ka jamana la a ka an ka jamana kisi a ka an ka jamana tanga an b'a ɲini ala subhanahu wa taala fɛ a ka jamanadenw bɛn a ka sabali ani hinɛ don jamanadenw dusukun na an bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ye sunkalo in kɛ basigi ani bonya min kɔnɔ an ka jamana in baara tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o basigi ani o bonya in kɔnɔ. Nin ye laadalako ye an fa n'an karamɔgɔ bolo Seydi Sherif Usman Madan Aidara a bɛ taa seliw kɛ a fa dugu la ɲinan ta bɔra a sira fɛ o kadara kɔnɔ ansaru bɔra diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na selincini kɛ an karamɔgɔ kɛrɛfɛ min sen fɛ u ye sanmɛ foliw kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka musokɔrɔba ma ni o ye Madame Aidara Bassisan Traoré an ka ciladenw sera k'an sama min na an ka ɲamada o fɛ. Kalo kelen kɔfɛ yɛrɛminɛ na ala bato la ka bɛn ni ntɛnɛn juin kalo tile 3 ye silamaw ye selinjini ɲanamaya ni ka fu siri sunkalo da la tamani i n'a fɔ mali dugu tɔw o muɲamuɲa de kun bɛ yen ka sabu kɛ silamaw y'u kunda selikɛnɛba kan an b'a ɲini Alahu taala fɛ an ye sunkalo min kɛ ani an ye ka sali min kɛ nin ye ala ka kɛ tɔɔrɔ wulili fɛn ye ka bɔ jamana in kan jamana hɛrɛ o hɛrɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ala ka o jiri gɛlɛya o gɛlɛya b'a kɔnɔ ala k'o wuli ka bɔ a kan fɛn o fɛn bɛ yen n'o baara ka na ni sababu juguman jamana in kɔnɔna na ala ka sababu juguman bɛɛ dan sira la ala k'an wasa ala k'an n'a kisi ala ka jamana kuntigi ala k'a tanga ala k'a kɔrɔsigibaw tanga diinɛ ala k'a kɔlɔsi ala ka diinɛ baarakɛbaw tanga kuranu yɛrɛ bonya kama bidenw bonya kama sallallahu alaihi wa sallam. Anw nisɔn ka di o ye diya da ye parce que nisɔndiya fɛn bɛ anw bolo fɛn min b'an bolo n'o ye nisɔndiya fɛn ye o ye Aidara ye Aidara yɛrɛ mɔgɔw b'a kanu ka taa ala ka taa b'u ka so dama o ye koduman ye mɔgɔw fɛ sanko a bɛ e min a bange yɔrɔ ye e min ka yɔrɔ ye a bɛna seli o seli an bɛ seli caman bɔ sa seli tɛ k'a kɔ tun fiyewu seli o seli a bɛna fo ale kɛra sababu ye sisan mɔgɔw bɛna an ka seli la olu b'u ta bila ka b'u ka dugu la ka na an da in kɛ yan y'a dɔn o ye koduman ye. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madan Aidara laada don san o san a bɛ taa seli kɛ a faso la ni ka seli ɲɛnamaya ni a ba ɲuman ye Baasi Dan Tarawele silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka bɔ Mali kɔnɔ ani jamana wɛrɛw la olu fɛnɛ b'u kunda tamanin kan ka jɛ ka taa selinjini ɲɛnamaya Zamzamiyu kɛrɛfɛ. An bɛ karamɔgɔ fo k'a nɔfɛmaa bɛɛ fo ka jamana den bɛɛ fo bi fana bolofa wɛrɛ b'an ka ko in kan parce que ka sababu kɛ mun ye an ka ustazu ala ye se wɛrɛ kalifa ma n t'a fɔ ale ma an bɛɛ ma parce que Tamani mara bɛɛ ani Baraweli cercle ni Sékou région bɛɛ ma n'o ye Haut Conseil Islamique ɲɛmaaya ye an bɛ foli kɛ jama silamɛ Mali silamɛ bɛɛ y'o la munna u y'a bonya kalifa an ka karamɔgɔkɛ ma puisque a bɛ s'a kɔrɔ an b'a dɔn a n'a ka kan se wɛrɛ bɛ yen nɔ place wɛrɛ bɛ yen min ka bon ni nin bɛɛ ye o bɛ kɔfɛ ka na an bɛ dugawu kɛ ala k'a nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ jamana ye an bɛ dugawu kɛ jamana den ye. Selikɛnɛ jiginnen selikɛnɛ min senfɛ ni alimami ka kutubaw la a ye silamaw wele ka taa yafa ani hinɛ ɲɔgɔnna mɔ silamaw sɔrɔla ka ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ laadalako la Tamani guaba kɔrɔ wale ɲumandenw kɛra a Seyida Sherif Usman Madan Aidara la silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fɛ a ka cɛsiribaw la Mali ye ani diɲɛmaa ye o tɛmɛnen kɔfɛ Tamaninkaw yɛrɛw ye wale ɲumandɔn kɛ banni ye a ka wuli ka jɔ la faso kungo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nin kalo barikama in senfɛ a ye dɛmɛ min kɛ u ye ni ka laban ka jira k'a fɔ a ka sugandi malidenw fɛ silamaw fɛ ka kɛ silamɛya ɲɛmaaba ye Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaya k'u bɛ dugawu don kɛ a ye o la. Ni ye dugawu minɛ waati de sabu an bɔra batoba la ni o de ye sunkalo tile 29 tile 30 kalo kelen dafalen suni an tilalen o la ka ɲɛsin ala ma o dafa ye bi ye o la an b'a ɲini ala fɛ an ye su minnu kɛ yɛrɛ bi ala k'a minɛ o la an filɛ donba min na ni o ye seli ye ka an balima bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ ko ala k'an ka seliw caya k'a fɔ ko a san bɛɛ fatigiyala batigiyala kɔrɔtigiyala balimatigiyala dentigiyala musotigiyala san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka o seli ɲɔgɔn fɛ. An bɛ dugawu kɛ
san caman bɛ ala bolo ala k'o jirana a hɛrɛw ala k'o caya bato ne dugawu minnu kɛra an'an bɛna minnu kɛ ala k'u minɛ ala ka si ni kɛnɛ di aw ka teleso n'o ye Sherifula ye ala ka barika don a la ala ka si di aw ma ka kɛnɛya di aw ma an karamɔgɔ n'o Sherif Usman Madani Haidara ye an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ka laɲiniw sabati ala sɔnna a kɛra o conseil ɲɛmaa min an y'a ɲini ala fɛ ala ka si d'a ma k'o k'a ye kɛnɛya ye k'o k'a ye bonya ye k'o k'a ye kɔrɔta ye k'o k'a ye labanko ɲuman ye. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara sɔrɔla ka laada dɔ timɛ ni o ye ka foli bila diinɛ ɲɛmaw ni laadala ɲɛmaw la i n'a fɔ laada don a bolo cogo min fɔ ka taa se Sheriflakaw ka duba min bɛ yen a ye foli bila olu bɛɛ lajɛlen la kɛnɛ na belebele dɔ kɛra Zamzamiyu ni a ba ɲuman ka ɲɔgɔn sɔrɔ Basitan Tarawele zikiri dumanw olu kun bɛ ka silamɛw fari foni Basitan Tarawele fɛ yen an bɛ jɛ k'a fɔ ko Basitan san bɛɛ san bɛɛ. hali bi an bɛ to tamani seli kɛnɛ kan Sherifula denbaya fana ye dantigɛli dɔw kɛ Sherifula ciladenw ka sɔrɔlenw na an ka ɲɛmada o fɛ. Bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que bi ye selidon ye an bɛ foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ i sen b'i kɔnɔ ka fara an kan bi ka na an faso la yan bi tamani kɔnɔ yan nɔ ka na seli kɛ an fɛ bi an bɛ foli lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an b'a deli ala fɛ sa caman bɛ ala bolo ala k'o danna ma si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o danna ma ka seli caman yira an na si la ani kɛnɛya la ani labanko ɲuman na ala m'o danna ma ala ka n'aw kɔrɔta ala ka n'aw wasa ala k'o kɛ Muhamadu bonya kama. Nisɔndiya min bɛ an na a tɛ se ka fɔ ka se a dan na sabula diɲɛ don o don ni ala ye a jugu jɛ silamɛ ɲɛna o ye ka nisɔndiya don de ye jango ni ɲɔgɔnna don belebelebaw alors o nisɔndiyaw tɛ se ka fɔ ka se a dan na dɔrɔn ka silamɛ bɛɛ fo ka dugawu ɲini silamɛ bɛɛ fɛ nin don barikama in fana la ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka ɲini ala fɛ an ka jamana ala ka hɛrɛ k'a ye jamana denw ala k'u bɛn ala k'u don da kelen fɛ ala k'u bɔ da kelen fɛ an b'a ɲini ala fɛ sutura bɛ ala bolo ani kɔrɔta bɛ ala bolo ani nin don barikama in ɲɔgɔnna caman bɛ ala bolo ala k'o di ani lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ani lajɛbaw bɛɛ lajɛlen ma ala k'an sago d'a ma ala k'an sutura. Bi ye seli de ye silamɛya kɔnɔ nin fɛtiba fila de bɛ yen ala ta'ala ye min kɛ fɛti ye fo ka tila k'a suni yɛrɛ haramuya tuguni an nisɔn ka di bi k'a fɔ an b'an ka sama foli si silamɛ bɛɛ ma an b'an ka sama foli si maliyɛn bɛɛ ma k'a fɔ yarabi san wɛrɛ seli ala k'a yira an na yarabi san wɛrɛ seli ala k'a yira an na a k'a sɔrɔ an ka jamana futinɛ bɔlɔ minnu b'a kɔnɔ o bɔn b'a kɔnɔ k'a ɲini silamɛw fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma bi ye yafa ɲɔgɔn ma don de n'anw yafara ɲɔgɔn ma ala bɛ yafa an bɛɛ ma. Bi alhamdulilayi rabbi alamin an b'a ala fo ka ala barika da komi n delila ka kuma kelen dɔ fɔ ka tɛmɛ ni y'anw ka sirifiya dɔnnen bi ala ni ala Sherif Usman Madani Haidara o sababu de don o de y'a dɔn anw dɔnna sirifila bi anw kɔrɔkɛ min filɛ nin ye ça veut dire fɔ n'i kɛra fitiriwale ɲɔgɔn anw ka dusi ti yan ko a ma hiji kɛ min kɔ a cɛ n'a muso o ti yan Haidara ne tɛ se ka foyi fɔ ka tɛmɛ Haidara ka ko adamadenya kɔ ne y'a kanu kabini an bɛɛ bɛ denmisɛnnin an bɛ sɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ tile ɲɔgɔn fɛ a ka ko caman ne yɛrɛ kɔni n ka ko caman bɛ yen a siri n b'a la anw ka dusi tɛ yan tamani yan ko ayi a maa tɛ yen fo n'i kɛra fitiriwale ye dɛ ko a ma mago ɲɛ min ye bi na diɲɛ de bɛ k'anw sɛgɛrɛ k'anw bonya ale sababu wallahi an b'a fɛ diɲɛ na yan fo ale kiyama. Fédération Ansarine International ye wulikajɔw kɛ cogo min na ni ɲɔgɔn kunbɛnba in ka se ka sira sɔrɔ tamani o kadara kɔnɔ u fana ye u ka dantigɛlikanw kɛ an ka ciladenw ka kuma galamani na an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. Alhamdulillah an bɔra an ka jamana kɔnɔ n'o ye Burkina Faso ye ka na seri kɛ an karamɔgɔ fɛ yen tamani sababu caman b'a la an karamɔgɔ ni cɛba in musoba min y'a d'an ma o de ye Aba Tarawele o bɛ tamani yale an bɛna ka na ɲɛ da o kan ka dugawu ɲini a fɛ cɛba min fana y'a d'an ma o ye Ba Madani Haidara ye o fana dani bɛ tamani dugukolo de ka yan an bɛna ka na ɲɛ da o kaburu kan ka yazura ka dugawu kɛ Ba Madani ye ka tila ka ɲini Ala fɛ Ala ka k'a kɔsɔn hamina minnu b'an na Ala k'o dilan ye an bɛ se k'a fɔ nin y'an san 20 ni kɔ ye
an b'an karamɔgɔ nɔfɛ an bɛna seli kɛ a fɛ tamani san o san seli ɲini seliba a bɛna seli kɛ a faso la an ye an karamɔgɔ dɔn ka t'o la ala sɔnna an fana tugura kɔ o sira kan an bɛna fara kan tamaniya ka seli kɛ ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya n'a faso bɛɛ lajɛlen ye donc o nisɔndiya lo bɛ an na k'a yira an na k'a fɔ ko an karamɔgɔ ye an dege dugadenya de la sabu an karamɔgɔ badenw ni a bangebagaw lo bɛ yan a bɛna seli kɛ o fɛ ka na foli d'o ma donc o ye bangebaga labato le ye ka ɲini ala fɛ ala ka sankɔrɔ yira n na ala ka sankɔrɔ yira n na ala ka jamana ala ka fitinɛ nagasi ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya samiyɛ nata ala ka hɛrɛ ala ka jiniman d'an ma ala ka bɛɛ lajɛlen kisi diɲɛ jamana bɛɛ ala ka bɛɛ kisi karamɔgɔ yɛrɛ ala kana wasa ala kana kɔrɔta ala ka kisi ala ka tanga kira kanu kosɔn sɔli ala muhamɛd parce que ni Sherif Usmane Mara Haidara ta k'a lajɛ bi ale kɛra silamɛya jigi ye vraiment a ye kobaw kɛ min di lakali bɔ i ye ko ye fɔ ko ban o la an ka foli bi bɛɛ ye an nisɔndiyalen an fari foninen an bɛ tamaniya bi bonya du ani karama du ani kɔrɔta du min ala ka diinɛ basigi diɲɛ kɔnɔ ka silamɛya kolo suma fa bɛɛ lajɛlen fɛ an b'an karamɔgɔ fo ka layɛnbaa bɛɛ fo hali bi selincini kadara kɔnɔ ni o bɛnna bi tɛnɛndonya ma alisilamɛw sɛbɛkɔrɔbɔra ni ka taa a seliw la ɲɛnamaya bangɔni jangɛnɛbugu misiri la sirifula misiriba in kɔnɔna na fɛn min sɔrɔla o fana kɛnɛ kan Tata Ture a n'a ka jatala Abdulaye Sogodogo bolo an ka ɲɛmada o fɛ Sunkalo seli bɛ yirali kɛ kalo kelen kɔfɛ sun donni na. Seli jɔli wagati do. Jɛɲɔgɔnya ɲuman wa silamɛw ka ɲɔgɔn lasɔrɔ kɛnɛ do jamana kɔnɔ. O de sira kan silamɛw ye laada la tile. Kabini juin kalo tile 3 ye u ye sunkalo seli ɲɛnamaya. Ka bɔ nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛmɛnen ni sanga 50 ye ka na bila nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni sanga 20 ye. Silamɛw jɛra ka seli jɔ an fa ani an karamɔgɔba ka misiri kɔnɔ. N'o ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ ye. Ka fara silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba Haut Conseil Islamique Jumali ɲɛmɔgɔba kan a Seyidu Sherif Usmane Madan Aidara. Kutubaw bɛɛ lajɛlen kalannen kɔfɛ Imam Mamadu Tarawele fɛ ka kɔn a bɔli ɲɛ kuma la a ye dugawudon kɛ ka ɲɛsin silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ka fara Mali jamana kan yaasa bɛn kelenya ani basigi bɛ se ka kɛ sabati fɛn ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen jogo ɲa. Seli ye hɛrɛ ye mun bɛ seli kɛ tɔɔrɔ y'an bolo o ye denbaya ko in ye. Ala ka denbaya marali fanga don an na. Ala k'u kɛ k'an lamɛn. Ala ka yafa an bɛɛ ma k'an karamɔgɔw mɛn an ye ka haminako nɔgɔya karamɔgɔ yɛrɛ bɛ min ɲini o ye diɲɛ ka lafiya Ala ka diɲɛ lafiya. N bɛna foli kɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya ye seli caman bɛ Ala bolo Ala k'a nɔgɔya n'o ye Ala k'an ka seliw caya ka bato kɛlenw minɛ Ala ka n'an karamɔgɔ dɛmɛ Ala ka n'a sutura Ala ka n'a kɔrɔta Ala ka n'a wasa. An ŋaniya faralen an karamɔgɔ ta kan n'o ye Sherif Usmane Madan Aidara ye ka dugawu kɛ an ka jamana in ye. Gɛlɛya o gɛlɛya n'o de b'a kɔnɔ janfa o janfa n'o de ɲɛsinnen ma an m'a ɲini Ala fɛ Ala k'o janfa Ala k'o tiɲɛ hɛrɛ o hɛrɛ n'o b'a kɔnɔ Ala k'a jidi Ala ka ɲina samiya Ala k'a ja. Ni ɲagari don min filɛ nin ko sunkalo seli ɲɛdakura dira ma ni finitigilakaw yeli ye finitigilaka minnu n'u ka baaraw ɲɛsinnen don Mali jamanadenw ka lakana sabatili ma ka fara u bolominɛnw kan u du ɲɛmɔgɔw ka fara silamɛ ɲuman caman kan minnu bɔra Bamako faaba kɔnɔ ka an fa ani an karamɔgɔba ka so la sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka wale ɲuman dɔn na kurakuraya ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔba a Seyidu Sherif Usmane Madan Aidara n'a ka denbaya ma ka da u ka dongo do wili ka jɔ kan ka ɲɛsin u mɔgɔɲɔgɔnw ma. An bɛ dugawu kɛ Sherifu ye Sherifu ka dugawu kan ye ka dugawu kɛ ani jamana ye Ala k'an kisi Ala k'an tanga Ala ka Sherifu Ala k'u mɛn san o san an kɛnɛ ka na an kana ka n'u seli ma foyi t'an togo la nin ye kunnaja anw yɛrɛ ma an mun nana ka na kɛnɛ in na an bɛ bonya belebeleba da Sherifu kan u ka dugawu kan ye an ka jɛ ka dugawu k'u ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen nafalan bɔ a la Ala k'a kɛ ni hɛrɛ jamana ma. Ni folikɛla ninnu bɛɛ lajɛlen wulilen kɔfɛ sangani min dara o kan kalanden minnu n'Ala y'u garizigɛ u ka kɛ an fa ani an karamɔgɔba ka kalanden ye olu fana ye nin kurafiyɛ ni lajɛrɛ in na ni ka sankɔrɔta d'a ma n'u ka samɛ kɛnɛ sigili ye dugawudon kama ani wale ɲuman dɔn ka ɲɛsin sirifiladu bɛɛ lajɛlen ma a kɛra sababu ɲuman ye ni ka fara ɲɔgɔngali kɛ kalandenw na ka fara biro min sigilen don u tɔgɔya la. Bi an nisɔn ka di an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn ka da kan Ala hinɛna an na k'an si bila ka bi kɔnɔ ka hɛrɛ caman kɛ an ye o kɔnɔna na wala tiɲɛna foyi tɛ an bɛ Ala de fo ka wale ɲuman dɔn ka deli Ala fɛ a ka hɛrɛ caman kɛ an ye
anan karamɔgɔ an bɛ yan karamɔgɔ de lahɔrɔma na n'o ye Adara ye ka deli Ala fɛ Adara a bɛ min ɲini Ala fɛ diɲɛ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ yarabi Ala k'o nɔgɔya ye. Yarabi an ye an bɔra ka bato kɛ sunkalo la sunkalo tile 29 kalo kelen an y'a sun Ala ye an filɛ ni o nisɔndiya la tantɔ mais Ala y'o yira an na yan an ka kan ka Ala deli ka Ala wele ka Ala fo ka barikada a y'an ɲɔgɔnna caman jɛ a la anw ka fanga tɛ anw ka se tɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ ŋaniya ɲumanya ta ka Ala wele ka Ala deli Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ani diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Malani Hayidara an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nin kɛ sijan ni kɛnɛya a ye. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni selidonya in na ni fɛnba de ye ni kira Mamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ko n'a jɔra i ɲɛna nin na i kan ka kɛ Ala barikada la ani Ala kosuma na ka da kan Ala ye fɛnba de jɔ jurumu yafaba waati do Ala bi jɛ jɔn jurumu ma nin donya in na wa a bi jɔn ka bonya di nin donya in na vraiment an kontannen don seli na kosɛbɛ an bi wele da maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a fɔ aw sanbɛ Ala ka san caman yira an na Ala ka hɛrɛ ka an n'aw ye a bɛ fɛn mun fɛ yarabi Ala k'a di an n'aw ma ka tila ka wele da diɲɛ bɛɛ k'a fɔ Ala ka diɲɛ basigi k'an ka jamana yɛrɛ basigi n'o bɔra ye an karamɔgɔ n'o ye Seyid Sherif Usman Malani Hayidara ye an b'a yɛrɛ fo k'a ka denbaya fo Ala ka n'u jidi Ala ka n'u wasa u bɛ fɛn fɛ Ala k'a da n'u ma Ala ka n'u kɔrɔta kira bonya kama sallallahu Muhammad. Ka aw ladɔniya k'a fɔ an fa ani an karamɔgɔba denkɛ Sherif Ibrahim Hayidara a nisɔndiyara ni nin kɛnɛ in sigili ye ni ka sɔrɔ ka laban ka wele bila ka ɲɛsin silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ka taa bɛn ani kelenya ma ka fara yafa ɲɔgɔnma kan o min yɛrɛ ye Mali jamana danbe kɔrɔ ye. An ka ɲininikɛlaw ye wulikajɔw bolida ni ka jigi faaba kɔnɔ Bamakɔ Selincini Kadara kɔnɔna na ni ka u kunda famille fondatrice kan ni o ye Bamakɔ tu tigɛbagaw ye nin baara in bɛɛ seriyara maa min fɛ Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Samayira Sanogo de don a n'a ka jatala Samba Tarawele an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Nusɔndiya ani muguri kotigɛbali de kɔnɔna na Mali alisilamɛw ye selincini ɲɛnamaya ka kɛ ni bidon ye yan ye ɲarela ye jamanatigiw ka so Selincini Kadara kɔnɔna na nusɔndiya ani hakilisigi tun bɛ fan bɛɛ e n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min. Sisan Mali sɛgɛnna kojugu an n'u sɛgɛn tɛ an yɛrɛ nɔ ye mɔgɔ wɛrɛ nana ka n'u ka loi dicter an kun k'an bila sɛgɛn na. Donc maintenant an kan ka yir'u la ko Mali ye jamana kelen de ye an b'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ ka bɔ ninnu ka fɛn fanga kɔrɔ cogo min na n'o kɛra don min na bɛɛ bɛ lafiya. Ni nisɔndiya ani seli nisɔndiya Kadara kɔnɔna na yɛrɛmarakafo ɲɛmɔgɔ dɔw y'a laɲini Mali alisilamɛw fɛ u ka jɛ ni ka hakili kɛ kelen ye bidonba in bonya kama cogo min na o bɛ se an daba Ala deli a ka hinɛ ani jidi kɛ ba Maliba ye. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Ala tanu k'Ala fo k'Ala barikada min ye bidon yira an kɛnɛ na donba don bi ye yafa don ye bi ye tasibila don ye ka ɲɛsin minnu bɛ yen n'olu t'an cɛla bi Ala ka yafu ma ka hinɛ u la Ala ka u fara kira ka jamaw kan anw yɛrɛ minnu fana bɛ yan n'an ma foyi di Ala ma an ma fɛn k'a la an b'a ɲini Ala fɛ a ka sini kɛnɛya di silamɛ caman na musoman bɛɛ lajɛlen ma bi ye yafa don ye an bɛɛ lajɛlen ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka jamana in baara parce que tant que n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jamana in jɔ a bɛ gɛlɛya quoi. Conducteur routier fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ala ye min ye ɲinan yira an na Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala ka an n'u ka seli caya Ala ka an chauffeur Ala k'an kisi siraban kasara ma Ala ka san caman yira an ni chauffeur la. Mamadu Faro ta ka denbaya la u bɛɛ lajɛlen kun kafolen bɛ ni ka sigi a kɛrɛ la walasa u bɛ se ka nin nisɔndiya ani muguri kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o min ye selideni nisɔndiyaw ye. Ala ka san wɛrɛ jira an na san min tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'o seli Ala ka hinɛ an ka banbaatɔw la Ala ka yafa k'u ma an ka batukɛlaw Ala k'a minɛ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ Ala ka jamana gɛlɛya nɔgɔya Ala ka fitina ban Mali kɔnɔ Ala ka fitina ban Mali kɔnɔ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'an bada alisilamɛw ye sunkaloba in yɛrɛ bonya kama masa min ye ɲinɛ sunkalo jira an na masa in ka san caman jira an na k'an to kɛnɛya la halisa Ala ka baara in bɛ taa ɲɛ Mali silamɛ Ala k'a kɛ ɲɛfɛ taa fɛn ye Ala ka silamɛ bila ɲɛfɛ Ala ka hɛrɛ kɛ an bada alisilamɛw ye Ala ka san caman jira an na min tɛ ɲinɛ Ala ka san caman jira an na min tɛ ɲinɛ
sallallahu muhammadu wa ala muhammadu wa sallam. Fédération Ansardine International olu matoko ni nisɔndiya baaraw la o de la o y'a laɲini ka samɛ foli ta ka ɲɛsin alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma i mana kɛ diɲɛ fan fan fɛ. Seli don ye an bɛ an ka samɛ foli an b'a ɲɛsin an ka karamɔgɔ ma n'o ye Aseri Sherif Usman Madan Haidara ye a n'a ka denbaya bɛɛ ani a denkɛ Cheikh Umar Tijani Haidara ani Badara a n'a dɔgɔninw an'u dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen an bɛ samɛ foli ɲɛsin Ansar bɛɛ lajɛlen ma Ansar fɛn fɛn bɛ diɲɛ fan fɛ an ka samɛ foli bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma an bɛ Ansar kanubagaw an bɛ samɛ foli ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma ani karamɔgɔ Haidara kanubaga bɛɛ ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an ka samɛ foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen an bɛ Ala de deli ni sunkalo belebele mu ɲuman tɛmɛna sisan an b'a ɲini Ala fɛ sunkalo in Ala ka a ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la ya rabbi seli don in na an ye dugawu minnu kɛ sunkalo in kɔnɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko an y'an sen jɔ Bamako fan o fan bi alisilamɛw tun bɛ nisɔndiya muguri ani hakilisigi kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni selidenni baara hukumu ye Ala ka san wɛrɛ ta yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Ni ne fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Musa Fɔnbaga sɔrɔlenw don. Alizeri jamana kɔnɔ jamanakuntigisigi kalata tɛna se ka kɛ juillet kalo tile 4 bilen bawo jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ min kun ye gafew bisimila maa fila minnu kun y'u kanbɔ jamana sariya sunba y'a yira k'a fɔ fiɲɛ bɛ u ka gafew la bangɛra u la nin b'a jira k'a fɔ Alizeri jamana fangabonda tɛ yen a bɛ se k'i sinsin fangabonda min kan ka jamana labaara bilen n'u k'a ma ko vide constitutionnel o bɛ kɛ sababu ye ka sigi ka fɔ de dayɛlɛ sa ko gwɛlɛ bɛ fa min fɛ furanjɔrɔ fanga jɔn y'a labɛn b'a ye jɛnnu da bɛ don a labɛnni kuma la denmisɛnnin minnu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka na ni nin bɛɛ ye bi o denmisɛnnin ninnu jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye a kɔnɔ ka sabu kɛ u tɛ jamana fanga ɲini dɔn na u tɛ foroba tɔn na nka dimanche silamɛw ka jɛkulu min bɛ yen o ye fɛɛrɛ dɔw dajira k'a fɔ maa 3 wali 1 maa 5 ɲɔgɔn na olu ka taa k'olu kɛ jamana ɲɛmaayaso ye forobatɔnw fɛnɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la yanni don nataw cɛ k'a lajɛ ka se ka hakilina dɔ ta bɛɛ ka se k'o minɛ ka taa furanjɔrɔ fanga ye nka jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ y'a yira k'a fɔ olu kɔni ka yeta ye min ye jamana ɲɛma ka wele dako kura ka ɲɛsin kalata labɛnni jɛkulu ma maaw ka na ni u ka gafew ye ni ka kalata labɛn nka maa minnu ye sariya ɲɛdɔnbaw ye olu y'a yira k'a fɔ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ ka o hakilina in kunfɛtɔ kuma don nɔn tɛ a tɛ jamana sariya sunba kɔnɔ barisabu ka d'a kan jamana sariya sunba a bɛ dilan don min a m'a fɔ ko ni don min na ni jamanadenw banna jamana fangabondaw bɛɛ la jamana ɲɛma bɛ na nin nacogo in na o ma perepere latigɛ maa si kunsigi tɛ ni nin ye an b'a ye jamanaw kɔnɔ jamana sariya sunba b'a jira k'a fɔ ni jamana ɲɛma dɛsɛra jamana ɲɛmaya baaraw la wasabulon ɲɛma dɔ de bɛ ta k'o kɛ furanjɔrɔ fanga maa ɲɛma ye ka kalata labɛn tile 60 kɔnɔ nka wulikajɔ ka kɛ ka maaw muruti fangabondaw mɔ ka ba jamana ɲɛmaw la jamana sariya sunba ma kuma o kan wa jamana caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ jamana sariya sunbaw dilatɔ u hakili tɛ to nin yɔrɔ in na dɔw yɛrɛw bolo a man kan a ka taa bala yɛrɛ barisabu ka d'a kan n'a fɔra ko jamana sariya sunba ka ban u bɛ bɛnkan fanga de kofɔ bɛnkan fanga dun kɔnɔ muruti bɛ se ka kɛ wa o muruti dɔ de kɛlen filɛ nin ye Alizerikaw fɛ yen bi ni kunbɛcogo tɛ ka sɔrɔ a la sariya ɲɛkɔrɔ. adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu Amnesty International ni kɛnyɛrɛ dɛmɛni kɛ jɛkulu minnu ɲɛsin bɛ hakɛ lapasali ma ntɛnɛn u ye a ɲini cɛbɔ wɔɔrɔw fɛ Moritani jamanakuntigisigi kalataw la u k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la min kɔnɔ kuma ye tan ni la ɲɔgɔn na ye adamadenya hakɛ ka tɔpɔtɔ u fɛ ni u kɛra jamana ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jɔnya min kɔrɔ donnen don Moritani dugukolo kan ani musolakaw tɔɲɔni o ka kɛlɛ u fɛ cɛbɔ wɔɔrɔw Mohamed Ould Sheikh Mohamed Ahmed ni o ye bi jamana ɲɛmaa Mohamed Ould Abdel Aziz ka cɛbɔ jiralen ye o kun bɛ kɛnɛ kan jamana ɲɛmaa yɛrɛ a tɛ se k'i kanbɔ bilen bawo mandat law dafara jamana ɲɛmaaya la fo maa wɛrɛ ka na a nɔ na ni nin galata in kɛra nin n'a ka siɲɛ fɔlɔ ye Moritani dugukolo ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ o ka sigiyɔrɔ to jamana ɲɛmaa kura ye bonya ni karama kɔnɔ ka sɔrɔ kafo jaso ma kɛ bawo kabini san 1978 kana se fɔ san 2008 mɔ kafo jaso de ye ɲɔgɔn valen maa min yɛrɛ kun ye kafo jaso laban kɛ Ele Oldval ka kalata labɛn ni jamana ɲɛmaa kura sigira kalata senfɛ maa min bɛ fanga na bi Mohamed Ould Abdel Aziz nana o ka kafo jaso k'i coko adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu ninnu kɔni ko fɛn min ka wɛlɛ u ma o ye jɔnya min ɲɔɲɛnen don Moritani dugukolo ka o ka kɛlɛ.
jamana ɲɛma Muhammadu Buhari y'a yira k'a fɔ juin kalo tile 12 nata ɲɔgɔnkunbɛba dɔ bɛ boloda Nigeria duguba la Abuja babolo min wele ko Lac Tchad jamanaw minnu b'o dala olu ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Boko Haram kɛlɛli kunkan kuma de do Cameroun, Tchad, Libye, Niger, Nigeria ani Centrafrique jamana fɛɛrɛ kuraw bɛna sigi senga ka Boko Haram ko yɛrɛ de da de jigi o ye Muhammadu Buhari ka kumaw ye min n'a y'o lase Maka Saudiya jamana ka sabu kɛ diɲɛ silamɛ jamanaw ka jɛkulu Organisation de la Coopération Islamique ka ɲɔgɔnkunbɛba kun bɛ yen mɛ kalo tile 30 n'a tile 31 Muhammadu Buhari ye kuma in lase kɛnɛ dɔ de senfɛ ani Tchad jamana ɲɛma Idriss Déby Itno ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira k'a fɔ Boko Haram kɛlɛli fɛɛrɛ kura dɔw dabali tigɛ bɛ u bɛɛ minnu bɛna don bala ɲɔgɔnkunbɛba in senfɛ Boko Haram san dan laban in na a kɛn bɛ ŋɛni ye jamana ninnu caman sen la n'a ma ɲɛ k'a fɔ Muhammadu Buhari de bɛ Lac Tchad jɛkulu ɲɛmaaya la bi a y'a yira k'a fɔ juin kalo tile 12 hakilinaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye k'u kuwada Boko Haram ko a la a tɔni min tora k'o dati Boko Haram a ka cɛni Nigeria ni a dafɛ jamanaw la kabini san 2009 kana se bi mɔ maa 30 ɲɔgɔn na don maa miliyɔn caman de y'a sigiyɔrɔ bila Centrafrique jamana kɔni kisi bɛ Boko Haram mɔ gale nka olu fɛnɛ mankan wɛrɛ bɛ u dala ye n'o ye antibalaka ko ni seleka ko ye. Sudan jamana kɔnɔ ka bɛn ni dɛnɛ juin kalo tile 3 ye surasiw murutira ka tabla forobamugu la sigikafɔ min kun bɛ senna u ni forobatɔ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ u y'u cɛ ka b'u jakɔrɔ dɔɔni k'u fari fanjugu jira forobatɔ ɲɛmaw la barisabu ka da ka mugu tira Sudan faaba la Khartoum yɔrɔ caman na niw tora dɔw ko maa 9 dɔw ko maa 10 ani maa 4 kunnafoniw ye a yira k'a fɔ maa minnu kɛra mugu da yɛlɛbaw ye o ye lakanajɛkulu dɔ de ye min bɛ wele ko Force Régionale de Protection Mohamed Hamdan Dagalo ka maaw de do Sudan surasi ɲɛma minnu bɛ fanga na bi ale de y'o ɲɛma danga ye nka Sudan surasi y'a yira k'a fɔ olu m'u ɲɛsin forobatɔw ma wulikajɔ in kɛtɔ ko yɔrɔ dɔ de bɛ Sudan faaba la Khartoum yɔrɔ min kɛ bɛ faratima yɔrɔ ye ko kumana ko n'u y'u sigi k'a lajɛ k'a laban bɛna ni jamana tili ye k'u sina o yɔrɔ in de mɔ nka Sudan ka den ninnu y'a yira k'a fɔ o yɔrɔ min y'o ye dɛ o yɔrɔ in yɛrɛ de ka wulikajɔ yɛrɛ de kɛra sababu ye ka jamana bila nin danga la bi ni surasiw ka Omar El Bashir jagoya jigini ye ka bɔ fanga na ko kumana a ɲɛsina olu de mɔ mugu dayɛlɛlen a kɛra sorobanya min ye bawo yɛrɛ ɲini de dabɔra ye joli bɔnɛ kun bɛ ye fa bɛɛ lajɛlen la buguniw minnu jɔjɔlen kun do n'a bɛ kalo caman bɔ tabilala buguniw na k'u jeni maaw kun bɛ k'u yɛrɛ ɲini sabarabatigi ni maa tɛ tilan ye lapitanizow minɛna k'u fa bawo maa joginɛw donnina ka taa ye bebe in na Association des professionnels soudanais ni o ye forobatɔ jɛkulu dɔ ye o k'a bɛ wele bila kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu mɔ min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako mɔ Médecins Sans Frontières a kana dɛmɛ don lakana tigilamɔgɔw mɔ ani Comité international de la Croix-Rouge ni olu ye dɛmɛnikɛ jɛkulu ye barisabu ka da kan ko maa cayalen don banabatɔw la lapitanizo la. n'a bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlu la minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadalu la ni ala m'an ka jɔnya jɔ la sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan.